Basro aw chama matrafalen be o ka jabarani koro Mali kono ani Mali kokan wasa bi se ka famiyal Basro TV Cherifla bamanankan kunafonu na menu mena wala wala leke awi Mali kunafonu ani jien fanwere tawla amba irawla ka fongo ni o kuma sele bakruba kunafonu kono na jamana nyama Elhajo Ibrahim Boubacar Keita ka sangani aka lanyini aye Mali al-Islamé nyama ka tomba au Conseil islamique du Mali ayo o mau bismillah min kera tenendun bazo airen na Bamako faba kononana karido jamana nyama Elhajo Ibrahim Boubacar Keita aye jekulu wore bismillah noye M5 RFP mawi la jara nunu bela jelebi do jamana kolusuma ana basigi kadra konana o flana ke anga bi bamanankan kunafonu la kumabawi kafara kunafonu wore ko anda bena semunu ma ko lu kono kuma nyefawena amba fana ngao bismillah wala saka foli kuraya kanyeshi au bela jelema ka sangani akwa matrafali kanyeshi Cherifla jabrani soma bakruba kuna funu konana anya irawla ka foko jamana nyema Elhajo Ibrahim Boubacar Keita ka sangani aka lanyini aye Mali al-Islamé nyema ka tomba au Conseil islamique du Mali mau ayo u bismillah min baro bela jele kara tenendu ka sangani jamana nyema ka Elhajo Ibrahim Boubacar Keita ka lanyini la jaraban hukumu konana Mali al-Islamé nyema ka tomba au Conseil islamique du Mali manyema Islamaya demento ansaru nyejoro aseye de Cherif Ousmane Madani Haidara aye dantikeli doke aye misro anga jako nyamada au Conseil na kunye herede parce que président ya ngwele kwa makobi au Conseil la ko abi fait anaka nyogonye wuladena alors anana o nyogonye de lame afe alors kuma minnu bora kono bara minnu bu bolo ani an kunye fendo nyinu fe pour que jamana in fitna ka se ka noya ben ka ke fa ka sira dayela ni mɔgɔw ka kuma ani mɔgɔw ka sigi ka hakila yira ɲɔgɔn na bon hakila dɔw kun bɛ an yɛrɛ bolo an kun y'o d'a ma a k'i jija k'o lajɛ i n'a fɔ kiiritigɛla ninnu ka ko ani député minnu ko k'u tɔɲɔna olu ka ko bi lajɛ cogo min na ani école ko ani courant ko ani fɛn caman bon an kun y'o fɛn naani de ɲin'an fɛ bon alhamdulillah ay hakila minnu jira ana o baaraw la o bi ɲini ka an fa ka ban mais hali bi an ye ɲini da dɔw ɲin'an fɛ a k'i jija olu ka se ka kɛ n'o kɛra an mago bi mina bi o ye jamana in basigili de o kuma na ni jamana in basigira ni sigi ka kuma bin ka ban fɛn bɛɛ bi taa hɛrɛ la mais tant que sigi ka kuma tɛ yen a ka gɛlɛn jamanadenw ka ɲɔgɔn faamu mana an ka silamɛya jɔyɔrɔ ye min ye o de ye toujours k'a ɲini président fɛ jamanadenw bɛ lafiya cogo min na ani jamanadenw bɛ mun ɲini o hakilila ye mun ye mun bɛ se ka kɛ mun tɛ se ka kɛ an ka wuli ka jɔ ye nin de ye an n'a kuma na an ye hakilila caman d'a ma min n'a tɛmɛna o sira fɛ ni ala sɔnna jamana in a bɛ se ka lafiya a bɛ basigi fana a ye ɲɔgɔn ye minnu kɛ a y'olu fɔ an ye bon an yɛrɛ ye min faamu an na fana n'o de ka ɲi an y'o fana fɔ a ye. Alisa ani jamana nyema Elhajo Ibrahim Boubacar beto nyogon fe kasangani jamana nyema Elhajo Ibrahim Boubacar Keita ka lanyini karido jouer kalo kle duru sabafla ani muga ayi jekulu wore bismillah jekulu mi nama wele ko M5 RFP ni abaro bela jele kunti dore jamana bisika basiki tugumina kuma nyogonya chebe ani kabe obi sabati jamana nyema alini jamana konodu ni nyogon che tugumina la jere nunu bela jele bido o kadra konana la jere bayin kera anga nyinikela Sadio Sidibe alena ka jatala Samba Traoré u yemi soro kabo akonnana Bamako kaw konnana anga jekulame abe wati damadama bo jamana nyama Ibrahim Boubacar Keita akunyo atege mana bo ka koni minu kelime ka wuli ka jo chaya mimba to fanga mseka bi wode sababula a atege bo mimba to siga fo obisika ke uni nyonche tugomina lafia al mimba to malidembe bisika donka bo dakele fe tugomina wode kadra konnana mouvement minu kelime ka wuli ka jo chaya bibina mimba to jamana nyama be walance me tugomina uni jamana nyama e nyonsoro dimashi temene joye kalo kile duru kasika nyon kuma tugomina nga ajirala kafo hukumanyo wa insinfe u masika bekula anya ye ajela machima son ka son kelema
président ma fɛn kelen accepté groupe ta fan fɛ groupe fana ma son président ta ma o kelen ni o digira anw na kosɛbɛ malidenya la nin ye kumasuliko ye anw fɛ cogoya dɔ la ɲɔgɔnna cɛrɛ in ne b'a fɔ de ko a bɛnna ka da ka jamanakuntigi fɔrɔnɔma ka laɲini o de sigi ka fɔ k'o de ye damu ye donc a y'a bolo bɔ ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen wele mɔgɔ kelen fanga tɛ se jamana ɲɛmaa hakilina de b'ale la ale b'a hakilina de fɔ jamana kɔnɔdenw ye minnu kan ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ M5 mɔgɔw u ka groupement ne b'u fo fɔlɔ le fait que u ye président ka wele jaabi bari ni kɛlɛ bɛ ka kɛ ni dɔ y'a tɛgɛ bɔ i nɔfɛ ne banna ka minɛ kɔrɔ de ko kɛlɛ bɛ ale bi président y'u wele ko ka taa sigi ka kuma ne bolo sigi ka fɔ de ye damu ye c'est n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni n'aw ma kuma ɲɔgɔn ya aw tɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ta dɔn ɲɔgɔnnajɛrɛ in senfɛ minnu kelen bɛ ka wulikajɔ caya min b'a to jamana ɲɛmaa bɛ walan sɛmɛ cogo min na u y'a ɲini jamana ɲɛmaa fɛ min b'a to a ka premier ministre kura sugandi premier ministre kura min ni fanga bɛɛ lajɛlen bɛna ta ka di o ma ni a kun ye min b'a to jamana bɛ se ka basigi cogo min na o laɲini minnu kɛra M5 RFP maaw fɛ jamana ɲɛmaa ko o t'ale fɛla ko ye a y'a ɲini u fɛ ko sabula ale kelen tɛ baara la a ka tɔn maaw ni a bɛ f'u ma mouvance présidentielle u ni olu ka se ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya cogo min na dɔw ye président de la république ni hakilina in fo nka dɔw fana jira k'a fɔ ko nin ye jigilatigɛ ko ye olu bolo premier ministre kura ka sugandi fanga bɛɛ ka di min mɔ parce que minnu bɛ yen olu ma se donc ni dɛsɛla jamana ko la il faut c'est pas la peine de vouloir rester jusqu'à ce que jamana ka bin totalement nin ye président san 7 ye a mana premier ministre a mana gouvernement fɛn fɛn nommé olu ta la ka se ka baara kɛ olu fana ka hakilina de la n'a u ye président to ye n'a ye premier ministre n'a senboro la donc olu fana bɛna se ka premier ministre ɲuman dɔ sigi min bɛ taga jamana la jɔli hakilina ye o b'a to président ka pouvoir ba tigɛ président bolo k'a fɔ k'a bɛ action kɛ président y'a fɔ a ka kuma na k'a bɛ fanga kɔlɔsi premier ministre la san 1 kɔnɔ ni satisfaction ma sɔrɔ a la comment on appelle la a premier ministre sigi anw na tuguni ni satisfaction ma sɔrɔ la tuguni n'u nana o premier ministre kelen sigi anw na tuguni c'est que laɲini ma sabati gafugu sɔnna a ma an ka sariyaw sɔnna a ma a premier ministre bɛ ta an fana ni a ma kɛ premier ministre ɲuman ye a b'an jɔlen sɔrɔ an ɲɛ dɛ an ye maa caman ɲininka an ka munumunu salon kɔnɔna na u ye foli ni tanu kɛ k'a ɲɛsin mouvement du 5 juin maaw ma k'a sababu kɛ u ka wulikajɔ ye nka u tilala k'a ɲini u fɛ ko n'a ma ɲɛ mali kelen de y'an bɛɛ ta ye k'u ka sigikafɔ o boloda an fɛ a fɔra ko sigikafɔ ye damu de ye c'est très normal jamana ɲɛmɔgɔ k'a f'u ye a' ye taa sigi ni ka majorité ye a ka kuma n'aw bɛnna min na a bɛ na an b'o kɛ parce que hakilina ɲuman fana bɛ majorité mɔgɔw la o welewelekan min bɛ ne bolo o de ye jamanakuntigi welewelekan min fɔ hali bi an ka welewelekan bɛ taa o de ma a ko k'a ka dayɛlɛnnen don bɛɛ lajɛlen a bolo fila bɔlen don bɛɛ lajɛlen dɔ ka bolo dɔ minɛ dɔ ka bolo dɔ minɛ an ka jɛ an ka taga ni ɲɔgɔn ye parce que jɛ ka fɔ o de damu ye an b'an to mali kɔnɔ kan an yɛrɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na lada do jamiyatu ansardini ka bɔ Côte d'Ivoire a ka bolofara min bɛ Adjamé ani Abobo u b'a kanu ka sangani Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a seyede Cherifla Ousmane Madani Haidara a ka bangeni san 65 nisɔndiya ɲaɲanu hukumu kɔnɔna na ka joli di belebele labɛn min senfɛ u ye joli pɔsu 257 u y'o de kɛ ka Côte d'Ivoire banabagatɔw ka don u jigikɔrɔ wasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na lajɛrɛba in kɛra an ka ɲinikɛla min bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Jakarija Dambele a ye min sɔrɔ an ka jɛ ko ɲamada Nin ye ladala ko ye Abidjan Ansaru bolo Fédération Nord la san o san ka sanga ni an fana karamɔgɔ Seydi Cherifla Ousmane Madani Haidara ale ka bangeni ɲaɲanu ye u ye joli di belebele boloda ni k'o kɛ bonyamasegin ye ka sanga ni a ka wulikajɔ baaraba kɛlenw ye ka ɲɛsin alisilamɛya diinɛ taasira jɛlen kɔkɔrɔma donni ma wa o dama tɛ ni jolidin kɛra bonyamasegin kɛrɛnkɛrɛnnen fana ka ɲɛsin Seydi Cherifla Ousmane Madani Haidara ka wulikajɔ baaraba kɛlenw ma diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ buna adamadenw ye o la an bɛ joli di min na bɛɛ b'a kalama i n'a fɔ i b'a kalama cogo min karamɔgɔ ka anniversaire min tɛmɛna n'o ye 12 mai a ma se ka ɲɛnamaya an fɛ i n'a fɔ an kun b'a fɛ cogo min na ka sababu kɛ coronavirus bana min bɛ diɲɛ na bɛɛ b'a kalama o la ɲɛmɔgɔ ye a laɲini ko bi ni Ala sɔnna an ka na an joli di
mun kama wari ko tɛ sanu ko tɛ yaasa ka adamadenw dɔw ni kisi walima ka adamadenw dɔw ni kana ka sababu kɛ a ka kɛ si a ka kɛ barika a ka kɛ kɔrɔta ye ka ɲɛsin an ka seyidi ma n'o ye a seyidi serusa mandani hayidara ye ale ka laɲini de kama an nana jolidila bi ni ala sɔnna ajame ka section ka bɛn ni a ka 12 mai kunbɛn n'o ye a ka san 65 12 mai a ma se ka kɛ bi an filɛ ka na o de joli di an fana karamɔgɔ seyidi sherif usman madan aidara ka san 65 okumu kɔnɔna na min ni o bɛnna ni seli ɲɛnajɛw ye a bɛnna wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ma fana ɲina ni gɛlɛya donna kɛnɛyako lahalaw la jamana caman kɔnɔ ni jolidi belebele min ni a bolodalen filɛ ansaruw fɛ a kɛra ajame ani abobo commune de la ka bɛn juin kalo tile 21 tɛmɛnen ma min senfɛ u sera ka joli pɔsi 75 de fara ɲɔgɔn kan baarayɔrɔ bolodalen kunfɔlɔ la wa fɛn min ye yɔrɔ filanan ye joli pɔsi 178 o de farala ɲɔgɔn kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ joli di o jolidila ninnu bɛɛ ŋaniya ye karamɔgɔ hayidara a ka sijan sɔrɔ ka kɛnɛya sɔrɔ ala ka mɛn an bolo o daliluya de kosɔn an bɛ joli nin di a nali a kɛra hɛrɛ ye diɲɛ ma a kɛra kunnadiya ye diɲɛ ma o de kosɔn an ye joli di ni organiser bi fédération Abidjan Nord kɔnɔ an fɛ yan o la ala sɔnna ɲinata an y'a tila yɔrɔ fila la dɔ kɛra abo 16 la dɔ wɛrɛ bɛ ajɛmɛ 16 la donc groupe kɛra fila ye ka sababu kɛ coronavirus ko min bɛ jama ma kan ka fara ɲɔgɔn kan ka caya gouvernement ye min ɲini ko a kana tɛmɛ mɔgɔ 50 kan o de kosɔn an ye yɔrɔ tila ka kɛ fila ye pour que baara ka se ka sabati an ye an ka joli di ni nisɔndiya ye ni farifoni ye k'a fɔ ɲinɛ fana bonyaba bɛ ɲinɛ ta kɔrɔ quoi sabula ɲinɛ direction des dons de sang yɛrɛ ye agrément di ansar dini ma an b'a k'an yɛrɛ tɔgɔ la don tɛmɛnenw la an b'a kɛla ni association dɔw de ye mais bi ala sɔnna ma an y'a kɛ ni an yɛrɛ tɔgɔ ye voilà donc actuellement base fila kɔni b'an bolo alhamdulillah ajame bɛ yen abobo bɛ yen voilà donc an ye o basew kɛ ka se ka mɔgɔw mobiliser ka se ka joli di mɔgɔw ma a b'a dɔn karamɔgɔ ka anniversaire okumu kɔnɔ fɛn min ka bon ansaru bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o de ye joli di ye voilà donc alhamdulillah an b'o okumu de kɔnɔ ka dugawu kan karamɔgɔ ye ka si caman ɲini ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni jigisigi baara belebele min ni a bɔra ka kɛ ansaruw fɛ ni o de ye joli dili ye fisabilila ye ka ala ka jɔnw ni kisi u ka wulikajɔw sera ka joli pɔsi 200 ani 53 de fara ɲɔgɔn kan min ni a kɛra nimisi wasaw caman ye kɛnɛya tigilamaw bolo barisabu ka da waati ni a cogoyaw kan ni o ye kɛnɛyako gɛlɛya ye jolidila ka dɔgɔ nin waati na ni o ye coronavirus ko in wagati ye kɛnɛya laseli ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Fatumata Yaya Kane fɛ an bɛ ala deli ala ka san caman yira a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara ka kɛɲɛ ni nin baarabaw n'a ɲɔgɔnnaw ye bana cɛjugu min kɛlen bɛ ka diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen labɔ n'an b'a wele ko coronavirus walima covid-19 n'a ye tiɲɛnibaw kɛ diɲɛ kɔnɔ a lakodɔnna an ka jamana kɔnɔna na o kadara kɔnɔ maa minnu garisɛgɛ donna ni bana kofɔlen na n'o ye covid-19 ye u ladalen kɔ kɛnɛyasow la u ka furakɛliw bɛɛ lajɛlen bannen kɔ ni ala ye kɛnɛya nɔgɔya minnu ye n'u seginna u sigiyɔrɔw la a dɔ bɛ dɔ la dɔw bɛ degeli ni gɛlɛyabaw sɔrɔ la an ka ɲininikɛla dɔw wulila ka jigin Bamakɔ ka taa maa faamuyali ani banabagatɔ minnu dɔw kɛnɛyara ka taa olu ɲininka u ye min sɔrɔ an ka jɛ ko ɲamada Kumana min coronavirus banakisɛ walima covid-19 a lakodɔnna an ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛlɛ ani dabalu caman tigɛ jango bana ye cɛjugu bɛ se ka kunbɛn cogo min na bana fɛn o fɛn n'a nana n'a mankutu de bɛ na ni bana ni mankutu min nana a bɛ faamu k'a fɔ mɔgɔw ka siran a kama sabula banakisɛ kura don n tɛ mura gansan tɔw bɛ yen an y'olu ye ka tɛmɛ an b'u minɛ cogo dɔn an tɛ ɲɔgɔn bisigiyaw kama an tɛ ɲɔgɔn kɛ bologan tamaserew kama nka nin min filɛ nin ye ni bana kura nana bana kɔlɔsibagaw ani kɛnɛya sabatili ɲɛsigibagaw ndi tɛ fɛn min si dɔn kosɛbɛ i k'a miiri k'a fɔ a ka jugu kosɛbɛ donc u y'o baara de kɛ bana in kan u y'a miiri k'a fɔ a ka jugu ni diɲɛ bana bɛɛ ye sabula an t'a dɔn a bɛ yɛlɛmɛ cogo di n'a y'i minɛ a bɛ mun k'i la a bɛ n'i bila kuma jumɛn n'a y'i bila mun bɛ to a kɔ est-ce que farikolo bɛna se ka fɛn k'o kɔ o n'a ɲɔgɔnna caman ɲininkali caman tun bɛ yen jaabi tun ma sɔrɔ minnu na o de kama u ye
fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ minnu fanga ka bon kosɛbɛ minnu dabɔra ka adamadenw tanga minnu dabɔra ka bana jɛnsɛnli kunbɛn a kana jɛnsɛn ka taa yɔrɔ jan o baara minnu kɛra ni aw kunnafonidilaw yɛrɛ baaraba k'a la o de kɛra sababu ye ka bɛɛ lajɛlen siran donc fɛn min si dɔnnen tɛ n'a ka jugu a bɛ mɔgɔ fa a bɛ maa joli fa o si jate kun dɔnnen tɛ fɔlɔ mais bi na o jatew bɛɛ dɔnnen don hakilisigi bɛnna ka don a ko la. Monsieur Koulibaly n'ale tun ye coronavirus banabagatɔ dɔ ye a kɛnɛyalen an selen a ma a ka kumakanya fɔlɔ kɛlen ka foli o ni barikada kɛ ka ɲɛsin Mali gouvernement ani kɛnɛya tigilamɔgɔw ma u ka jija n'u ka cɛsiri la. Ne bɛ bɔ yan waati don min na ka se dɔgɔtɔrɔso la ne tun man kɛnɛ koyi ne tun man kɛnɛ c'est à dire dumuni fan si man di da kɔnɔ n fan bɛɛ b'i dimi kunkolo b'i dimi ayiwa ne jiridenw ka di ne ye mais namasa n'i ye namasa ka kunna ne da n'i ye ji min ji timiman don y'a dɔn kɔnɔ ça c'est pas normal donc ne kɔni y'a ye k'a fɔ tiɲɛ ne yɛrɛ la ne bɛ sɔrɔ na man kɛnɛ bon ne y'a fɔ n ka denbaya n ko n ye pourtant ko ne bɛ cogo min na tan ko ne man kɛnɛ bon comme a signe dɔw ni pali ta bɛ taa ɲɔgɔn na e kɔni ye pali test fɔlɔ kɛ o kɛra négatif ye o y'a jira k'a fɔ pali tɛ ne na tile fila kɔfɛ n ye pali test filanan kɛ o y'a jira k'a fɔ pali tɛ ne na donc o tuma min don an ka nin ko ɲɛɲini cogoya wɛrɛ la juma dɔw la ne ye n den ka u ka 36 061 wele u ye dɔ ka numéro di ne ma ko docteur Jara ne y'o wele o ko ne ma comme si ne ye civil ye ne ka taa quartier Mali centre de santé référence la équipe dɔw bɛ yen olu ye prélèvement kɛ samedi sɔgɔmada fo ka na pese samedi seli kɔrɔ parce que dimi mɛn ka ne de b'a dɔn samedi sɔgɔmada ne ye n denkɛnin bila o ka ne ta ka taa ne parce que ale ne tɛ se ka mobili wele o ɲɛnamini bɛ na an taara u ye ne ka prélèvement kɛ ne ka prélèvement kɛlen na n ko tuma fɔ min don n b'u ka den fana ta kɛ ayiwa u ye prélèvement kɛ dimanche sɔgɔmada juste denmisɛnninw bɛ k'u labɛn k'u bɛ taa église la u ye weleli kɛ ko jaabi bɔra mais ko ne kɛra positif ye c'est à dire ko a bɛ ne na mais denkɛnin ko fɛn t'o la donc ko ye ala ta n'u ye déjà u ko ne ma ko n k'an labɛn min ye daburosilaw ni safunɛ ani peut-être n'a jara n bɛ se ka tenue 2 ou bien 3 ta ka bila n kun ani n'a y'a sɔrɔ bana bɛ na min ni o furakɛli bɛ n b'o furakɛli kan déjà parce que dɔw bɛ hypertension ou bien diabète bɛ dɔw la olu b'i fura ta don o don n'a y'a sɔrɔ o bana bɛ na n ka taa n'o fura ye mais dans 20 minutes u b'i sɔrɔ yan. Hôpital du Mali maa min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ covid-19 banabagatɔw furakɛli ma o ɲɛmaba n'o ye Monsieur Dramé ye ale ka laseliw la ale y'a jira k'a fɔ ko banabagatɔw n'u kɛnɛyara yanni olu k'u labila labɛn dɔw bɛ sabatiw fɛ walasa u bɛ se ka segin so nɔgɔyala cogo min na nin ka kɛɲɛ ni ɲɛfɔliw ye. I bɔra ko ɲininkali min kɛ an y'o kɔlɔsi an ka jateminɛw kɔfɛ sisan ministère y'an kiri kan an ka an ye kalo 6 baara min kɛ a tɛ kalo 6 bɔ kosɛbɛ an k'o kunnafoni ci ka taa o kunnafoni ditɔla an y'a ye i ye ɲininkali min kɛ tigitigi k'a fɔ o kɛra fiɲɛ ye an ka baara la sabula baara tilanna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ direction régionale olu bɛ kunnafoni fara ɲɔgɔn kan ka banabaatɔw tilan alors CCRF olu bɛ banabaatɔw ta k'u lase furakɛlikɛyɔrɔ la olu de fana bɛ banabaatɔw ka so an'u ka contact olu de bɛ jɔ ni o fana ye. Monsieur Koulibaly ale min tun garisɛgɛ donna ni bana kofɔlen in na n'o ye coronavirus ye a ɲininkali a ko n'a y'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a sigilen so a ko degun foyi ma ale sɔrɔ baw sigidalamɔgɔw bɛɛ lajɛlen y'ale kunbɛn nisɔndiya ni bonya kɔnɔna na k'a bɛrɛbɛrɛ wasa nin waati gɛlɛman in bɛ se ka latɛmɛ a fɛ nɔgɔyala cogo min na. Ala barika la ma degun foyi sɔrɔ ma degun foyi sɔrɔ ni sigidalamɔgɔw cɛ. Bon, ye bɛɛ ni cogoya fana ye quoi. Moi je pense que mɔgɔw ye bɛɛ ka a ko faamu. Bana ala dɔnni de don n'a y'a sɔrɔ bana don i ye min sɔrɔ sira jugu façon dɔ fɛ i b'a fɔ k'i bɛ maloya o la kɛ ou bien n'a y'a sɔrɔ i y'a sɔrɔ suɲɛli ou bien fɛn sira façon dɔ fɛ i bɛ maloya o la mais bana min don ne yɛrɛ t'a dɔn ɲɛ nin sɔrɔ cogo min na koyi n t'a dɔn n y'a sɔrɔ cogo min na n t'a dɔn n y'a sɔrɔ waati min na ni kɔni ye ne minɛ ten comme ça donc a ye ne minɛ cogo min na tan tɔw fana ta ye minɛ o cogo kelen de la o
parce que ni bido jamana e bita sugula e bita pharmacie la e bita banque la e bita jama ka fo yoro la wati ba bibna donc na ibno ci ko façon ote mo la ko yo mais franchement bi ala barkata depuis ne segna kana ni se yon ci problème fu tan yon ci ka fo ku bi bla crève ko parce que ne menna froti an be y'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an be don min na i ko bi mali kɔnɔna na maa ba naani o n'a nɔnkanfɛn olu de jate minɛlen don bana cɛjugu in lakodɔnnen don minnu na mɔgɔ 119 olu sata kɛra ni bana cɛjugu ye wa maa 1000 ni a nɔnkanfɛn olu fɛnɛ kɛnɛyara ni bana cɛjugu la n'o ye covid-19 ye o fana b'an sɛnsɛn ka taa farafina ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la minnu bɛna lase aw ma kafinɛ bacili fɛ Mauritanie jamana kono Mauritanie jamana ɲɛmaakɔrɔ Mohamed Ould Abdelaziz a welelen do bɔgɔ jeninen kan ka bɛn alamisa don ma wasabulon kɔnɔ sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu commission d'enquête parlementaire fɛ o ye tɔnkulu ye min sigira sen kan walasa ka se ka bugun bɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ in ka fanga waati lahalayaw kun kan n'a ye jamana mara san 2008 ka taa bila san 2019 na wasadenw ka sɛgɛsɛgɛli tɔn commission d'enquête parlementaire in sigilen kɔfɛ sen kan janvier kalo tɛmɛnen u y'a laɲini wele ka bila jamana ɲɛmaakɔrɔ Mohamed Ould Abdelaziz manin ka wele bɔgɔ jeninen kan ka ɲininga darokanw na n'u k'a ma convocation commission d'enquête sɛgɛsɛgɛli jɛkulu in ma ɲɛma ni o ye Habib Ould Diagne ye o y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ in bolodenkɔni silen do a la ko caman de kun kan jamana in kɔnɔ siga kɛlen do a la ko minnu kunkɔrɔ n'o bi tali kɛ dangarili la jamana yɛrɛ sariya sunba kɔrɔ ani Mauritanie jamana bɛnkan dɔ labatobaliya walasa ka se ka ko in bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ k'a tiɲɛ da kɛnɛ kan commission d'enquête parlementaire ni u ye wele bila jamana ɲɛmaakɔrɔ Mohamed Ould Abdelaziz ma a ka se ka na ɲɛfɔli kɛ fɛn min bi faamu o bataki yɛrɛ cira ka bɛn tɛnɛndon de ma nka ka bɛn ni o tɛnɛ in o tɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Mohamed Ould Abdelaziz la o tɛ a masurunyala mɔgɔ la min ye dantigɛli kɛ ka sanga ni bataki in cili ka bɛn tɛnɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmaakɔrɔ ka ŋaniya kan ka se ka taa commission d'enquête parlementaire ka wele jaabi wasabulon kɔnɔ sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu in ni o ye commission d'enquête parlementaire ye don tɛmɛnenw na jamana ɲɛmaakɔrɔ in ni minisiri minnu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka fanga la minisiri ɲɛmaakɔrɔw ka fara gouvernement kɔnɔ minisiriw kan o caman welela ni ka ɲiningali busamisɛnnin gan o la commission d'enquête parlementaire fɛ waati min na ni wasadenw jɛnna n'a ye ka sɔn a ma nin kulu in ka sigi sen kan sɛgɛsɛgɛli kadara kɔnɔna na ka se ka bugun bɔ lahalaya camanw kun kan u jɛnna n'a ye fana ka yamaruya di sɛgɛsɛgɛli baara camanw gafe ka dayɛlɛ ka ɲɛsin Mohamed Ould Abdelaziz ka fanga waati ma sɛgɛsɛgɛli minnu ni olu gafe bina dayɛlɛ ka olu tiɲɛ bange o bi tali kɛ petroliko kun kan jamana foroba soba dɔw feereliko Mauritanie duguba la Nouakchott jamana ka cakɛdaba dɔw baara joliko kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu kun ka caw bi ɲɛsin darɔ dumunifɛnko ma fo ka taa se cakɛda wɛrɛ ma ni o ye Chine jamana ka cakɛda dɔ ye min kun bɛ Mauritanie jamana kɔnɔ n'u ka baaraw kun bi ɲɛsin mɔniko ma sɛgɛsɛgɛli baara in dayɛlɛnen no nin bɛɛ lajɛlen ko kan ni ka se k'a tiɲɛ dangɛnɛmaya Senegali jamana kɔnɔ sanji bi ka kɛ sababu ye kana ni kasara cɛjugu camanw ye a bi tile damadama bɔ Oussouye marabolo kɔnɔ ka taa ni Senegali jamana worodugu ye sanji dɔ shurula ka jigin a n'a san bɛlɛni min kɛra sababu ye ka sira ni jɔyɔrɔ don dugudenw na kosɛbɛ wa duguden ninnu siranɲɛ kun ye fɛn min ye a ma taa k'o dan bari sabu ka daa kan sanji in kɛra sababu ye ni ka sisow tiɲɛ dɔw yɛrɛ ka so sanfɛla bɛɛ lajɛlen wulila ka bɔ a kan nin n'a sanji ɲɔgɔnna ka nali a ka suma jamana in kɔnɔ nka a bɛɛ ta maa bi se k'a fɔ ni waati ninnu na san in na cogo min ye nin a bi sɔn ka tugutugu ɲɔgɔn kɔ sanna in sen fɛ ni san bɛlɛni shurula ka jigin a kasara bonyana jakɛni joyila fana dugu kɔnɔ ani u sigiɲɔgɔn dugu jakɛni wɔlɔfu dugu ka fara dugu caman wɛrɛw kan Senegali jamana kɔnɔ nin n'a ɲɔgɔnna sanna cogo bi ka na yɔrɔ minnu na a n'a tiɲɛni nɔ marabolo kelen in kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi jakɛni dugu kɔnɔ ni sanji in ye tiɲɛni ba don dugudenw kun dugudenw sigilen don ni ka dɛmɛ ma kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ se ka kundonyɔrɔ sɔrɔ cogoya minnu na sisoko na sira fɛ bari sabu ka daa kan sow bɛɛ lajɛlen tiɲɛna hami ni jɔrɔ yɛrɛ ma daminɛ ban bawo ni y'a ye samiya yɛrɛ ma don kosɛbɛ ni nin n'a ɲɔgɔnna tiɲɛni n'a kasara juguw dadonna ka ban samiya don waatiw u b'a jira k'a fɔ ɲinan samiya tiɲɛni nɔ ti kɛ kasara denni ye k'o kuma k'a ka kan dɛmɛ ɲɔgɔnya ka ɲɛsin u ma
ka bɛn ni ntɛnɛndon juwe kalo tile 6 ye Congo RDC jamana maa ɲɛmaw ye sariya kura ta walasa ka se ka dɔ fara état d'urgence sanitaire kuntagala kan dɔ bɛna fara basigiyɔrɔ kelen kuntagala kan ni tile 15 ye Congo RDC jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ wasabulon kɔnɔ wasaden dɔw ma jɛ ni dɔ farali ye état d'urgence sanitaire ko in kan nka a bɛra ta a sera ka ta k'a don ba la wasabulon kɔnɔ état d'urgence sariya in yɛrɛ n'a kun tara k'a don ba la ka sanga ni coronavirus bana ye waati ye Congo RDC jamana kɔnɔ ka bɛn marsi kalo ma numina kɛ dɔ farali ko 6nan de ye état d'urgence sanitaire in kuntagala kan Congo RDC jamana wasabulon kɔnɔ wasadenw olu kɛlen kɔfɛ ka bɛn a ka dɔ ka fara basigiyɔrɔ kelen kuntagala kan sena wasabulon kɔnɔ wasadenw fana jɛna ni a ye dɔ ka se ka fara état d'urgence kuntagala in kan min ni a nun tara kabiri ni marsi kalo tile 24 ka laɲini jamana kɔnɔdenw fɛ u ka se ka muɲugu maɲagaw jɔ ka basigiyɔrɔ kelenw matarafa min bɛ kɛ sababu ye ɲɛsin ka kɛ coronavirus bana kɛlɛli ma ka sira da bana in ɲɛ a tiɲɛni nɔ ka se ka dan sira la a kɔlɔlɔ n'a kasaraw ka nɛmɛ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Congo RDC jamana kɔnɔ jate bɔlenw y'a jira k'a fɔ coronavirus banabaatɔ hakɛya o bɛ t'i jɔ maa 7,432 la maa hakɛya minnu ni olu sata bɔra coronavirus bana la o bɛ t'i jɔ maa 182 la Congo RDC jamana wasabulon kɔnɔ sani bɛn ka kɛ dɔ farali kan état d'urgence sanitaire kuntagala in kan ɲɔgɔn samasamaw ani hakilinaw fɔra ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ wasadenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ nka bɛra ta bɛn kɛra kan wasabulon kɔnɔ wasaden fanba fɛ k'a fɔ jɛn kɛra n'a ye wa sɔn kɛra ma k'a ta k'a don ba la dɔ ka fara état d'urgence kuntagala kan ni tile 15 ye Congo RDC jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fan dɔ fɛ wasaden dɔw ka yeta ye fɛn min ye o ye k'a fɔ ka sanga ni état d'urgence in kuntagala jɛnyali ye k'a bɛ ka kɛ sababu ye ni ka degun lase jamana ma ka jamana yɛrɛ sɔrɔ ko bila a sen sabara kɔnɔ olu ka yecogo la ni état d'urgence ko in tora nin taabolo in kan tan k'a bɛ kɛ sababu ye baara bolodalen jɔnjɔn yɛrɛ tɛna kɛ gouvernement bolo ka ɲɛsin jamana bɔli ko ma dingɛ kɔnɔ Congo RDC jamana wasabulon ma ɲɛmaa muso kɔni ka fɔ la a y'a laɲini baara kuraw ka boloda walasa ko a bɛ se ka da coronavirus bana kɛlɛli ko a la hali bi cogoya min na coronavirus bana kana taa dadigi kɛ kabiri ni marisi kalo la sariya mun ni o tara jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi fɛ ka basigiyɔrɔ kelen laɲini muɲugu maɲakaw kunba tɛ bɔli minnu na olu ka se ka jɔ ani ka labanna ka jamana karangafɛ daw sɔgɔ dancɛw la maa ti bɔ maa ti don duguma sira fara sanfɛ sira kan pankurun ti bɔ pankurun ti don Kinshasa duguba kɔnɔ ani jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kalansow fana kun datuguna ani laada yɔrɔ ni batokɛyɔrɔw ka sanga ni o baara boloda cogo ye jamana ɲɛmaa fɛ walasa kɔn ka kɛ coronavirus bana ni tiɲɛni nɔ cɛ o kuma taa maa caman jimi sira fɛ ni ɲuguɲugu kun wulilen no ni ɲagaɲaga ye ni maa caman ye nisɔngoyaw jira kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu yɛrɛ ni olu bilalen do coronavirus bana in kɛlɛli la banabaatɔw furakɛli ani u ladonko ɲuman na Kinshasa olu ye weleweleda kɛ ka bɛn tɛnɛ ma ka tulo lasɔmi kɛ baara bilancarin dabila bali la walasa k'u ka nisɔngoyaw jira barisabu ka daa ka u kɛnbɛ ka bolodengɔni si kɛnɛyako minisiri ma k'a fɔ ko a bi kalo 3 bɔ bi k'u tɛgɛ dɛsɛlen do ka da u sara wari kan. Kenya jamana kɔnɔ a sanga ni coronavirus bana kɛlɛli ye Kenya jamana fana b'a la ka juru kun magaya ni sira dili ye pankurun ma pankuru ka bɔ Kenya dugu dafɛ ni k'i kunda diɲɛ jamana wɛrɛ kan wali kelen ka bɔ diɲɛ jamana wɛrɛ kɔnɔ ni kana bisimila minɛ Kenya jamana kɔnɔ pankurun wulili sariya in a bɛ ta k'a don ba la k'a baara dabɔ ka bɛn uti kalo tile fɔlɔ ma ka sira di pankurun ma ka bɔ jamana dafɛ ani ka don jamana kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ coronavirus bana kɛra sababu ye ni ka jamana caman sɔrɔ k'o bila dingɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina jamanaw jamana maa ɲɛmaw y'a lajɛ ka se ka jamana sɔrɔ lakunu ni pankurun wulili ye Kenya jamana ni diɲɛ selegina ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ o de baara kan kan ka segin ka dabɔ kokura ka bɛn uti kalo tile fɔlɔ nata ma o kɛra dantigɛli ye dantigɛli min ni a kunnafoniya dara jamana ɲɛmaa Uhuru Kenyatta fɛ kunnafoni min yɛrɛ ni a tɛmɛna Kenya jabaranisoba sanfɛ jamana ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw la y'a jira k'a fɔ kabiri ni marisi kalo tɛmɛnen a tile 25 su ka dugujɛ tile 26 la ni yamaruya kun dira pankurun ti bɔ jamana dafɛ pankurun ti don jamana dafɛ ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen jɔ nka an b'aw ladɔnniya k'a fɔ juru kun magayatɔ de ye nin ye ni o bɛnkan wulili ye k'a daga pankurun ye u ka se ka bɔ jamana dafɛ ka se ka bisimila jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaa ka dantigɛliw la ko kuma tɛna jɛnya tuguni o baaraw bi segin ka dabɔ kokura pankurun wulili sariya min ni o tara k'a don ba la Kenya jamana kɔnɔ a kɛra ka sanga ni weleweleda caman de min bɔra kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw yɔrɔ ka ɲɛsin jamana
jamana ɲɛmaya so ma k'u k'a lajɛ coronavirus bana kɛlɛliko ye tiɲɛ ye nka a bɛɛ ta ka kɛ sababu ye ka jamana sɔrɔ ko sigi a sen sabara kɔnɔ ko fɛɛrɛw ka boloda min bɛ kɛ sababu ye ka jamana waganden yɛrɛ lakunu. O de kama kalo 4 tɛmɛnen kɔfɛ pankurun ti don a ti bɔ Kenya. Sariya in bɛnkan wulila, yamaruya bɛna di pankurun ma baara ka segin ka dabɔ ko kura don ka bɔ jamana dafɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ pankurun ko ye jamana sɔrɔ sira sinsin bere jɔnjɔn dɔ ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la munumunu salo damun tali o bɛ kɛ sababu ye ka ninkura fiyɛ jamana sɔrɔ ko la kosɛbɛ. Diɲɛ selena ni wari bonba Fonds monétaire international FMI ka sɛgɛsɛgɛli jaabiw bɔlen kɔfɛ ka bin u y'a jira k'a fɔ Kenya jamana bi jɔyɔrɔ sabanan na Angola jamana nɔ la farafina tilebiyanfafɛ jamanaw kɔnɔ minnu ka sɔrɔ ko yakubayalen don kosɛbɛ. Nigeria jamana ani Sud-Afrique jamana kɔfɛ jamana ɲɛmaa Uhuru Kenyatta tilala ka labana k'a jira a ka dantigɛli senfɛ k'a fɔ sariya min ni a talen filɛ k'a don ba la ni ka juru kun magaya ka sanga ni pankurun wulili ko ye ka bɔ jamana dafɛ ani ka bisimila Kenya jamana kɔnɔ ko a bɛ boli jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo k'a bɔ Kenya jamana dugu 2 la dugu 2 minnu kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi ni coronavirus bana kɛnbɛ ka se sɔrɔ in kosɛbɛ ko o dugu 2 karangafɛda sɔgɔlen bi to fo ka taa fɔ ko sariya kura wɛrɛw tara. O dugu 2 ye Nairobi ani Mombasa wa Uhuru Kenyatta y'a jira k'a fɔ batokɛyɔrɔw ni ladala yɔrɔw fana dabi yɛlɛ nka maa bisimilata hakɛya o kana tɛmɛ maa 100 kan. Fɛn min bɛ tali kɛ couvre-feu kan dɔ farala o kuntagala fana kan ni tile 30 ye k'a laɲini jamana kɔnɔdenw fɛ k'a ti daga jamana kɔnɔden ye i ka ye dugu bɔlɔnfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ su 21h la fo ka taa se 4h du matin ma. O sariya bi lawaleya Kenya jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Ka sanga ni Faransi jamana minisiri ɲɛma kura Jean Castex ka gouvernement kura sigili ye o dugu jɛra tarata juillet kalo tile 7 min na Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ye gouvernement kura in ka ladala minisiri ɲɔgɔn ye sigi ko fɔlɔ boloda ka bɛn tarata don wulakile jama falen kan ka kɛ jɔyɔrɔ camanw na ladala sigi in senfɛ. Jamana ɲɛma Emmanuel Macron ka bɛn ni tarata juillet kalo tile 7 ye minisiri ɲɛma n'a ka minisiriw u bɛna jɛ ka sigi fɔlɔ kɛ ni o ye minisiriw ka ladala ɲɔgɔn ye siɲɛ fɔlɔ ye kabiri ni Eduardo Philippe ka gouvernement kɔrɔ tira ni Jean Castex ka gouvernement kura sigira. Gouvernement kura min ni a kɔnɔ minisiri bɛ taa maa 16 la minisiri délégué 14 ani secrétaire d'état 1 olu de bɛna jɛ ka ɲɔgɔn ye jamana ɲɛma Emmanuel Macron ka yamaruya kɔnɔ. Jɔyɔrɔ kuraw fana kan ka di min bɛ tali kɛ secrétaire d'état ya jɔyɔrɔw kan olu minnu kɔnɔnen don donna nataw kɔnɔ ka sanga ni gouvernement kura in sigili ye ni yɛlɛma caman donna Faransi jamana gouvernement kɔnɔ i n'a fɔ komi kɛnɛyako minisiri kɔrɔ ka doni ko kura gouvernement kɔnɔ ni seko ni dɔnko minisiriso kalifalen ye a ma ka bɛn ni tarata ye. Jɔyɔrɔ falen baaraw kɛra ka ban ni o ye passation de pouvoir ye. Coronavirus walma COVID-19 a bɛ an ka jamana kɔnɔ an k'an yɛrɛ kisi k'an nɔfɛmaw kisi o b'i dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na min bɛn n'a kunnafoni di so ɲamaya so fɛ ka lasaw ma ka sanga ni kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ laseli wɛrɛ aw ni Mamadu Ben Cherif Sumano bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.